aw ni ɲantuma aw minnu sɔgɔlen don an n'a bɔlɔlɔw sanfɛ kari don farafina ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan o denmisɛnnin minnu si tɛ tɛmɛ san 16 kan bolola ndolanci la ni nanzaraw ko I16 filles et garçons o baaraw kurumu kari la musolakaw fɛ yen nɔ Mali kɔni wulila k'i jɔ ni jɔnjɔnba ye Egypte kaw ɲɛkɔrɔla la 68 ani 65 cɛlakaw fɛ yen nɔ Mali binna Egypte ɲɛkɔrɔla la 62 ani 63 an ye jaw sɔrɔ ka bɔ Egypte kaw fɛ yen nɔ an ka jɛ an ka lajɛ. Bon ne content ba de do n joualen do mais parce que a kɛra champion ye depuis an bɛ Mali la mɔgɔ caman ko kan ka équipe maɲi bon an fana promesse kɛ président ye ka promesse kɛ coach ye an promesse kɛ malien den bɛɛ ye en tant que an kɔrɔmuso de y'a ta an tɛ taa k'a to yan nɔ bon an fana b'a ta grâce à mes amis mais ne tɔɲɔgɔnw olu de passe kɛ ne ma n'olu tun b'a di ne ma ne tun t'a sɔrɔ bon m'u fo yɛrɛ de vraiment m'u fo yɛrɛ de merci beaucoup m'u fo dan tɛ foli min yɛrɛ la. Bon an kɛra champion ye ne bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ a diyara ne yɛrɛ ye cogoya min na ne tɛ se k'a fɔ ka bɛn a diyara ne yɛrɛ a y'an ka coach ɲɛ a diyara u ye yɛrɛ de a diyara olu yɛrɛ mais a diyara anw ye ka tɛmɛ olu fana kan bon wagati min yɛrɛ a tun gɛlɛyara an bolo an tun tɛ ka ɲɔgɔn faamuya plus an tun bɛ ka défense relâché coach y'a bila a fɔ Mat e yɛrɛ capitaine wuli ka baara kɛ n'i taara sisan tɔw bɛ tugu kɔ o de ne fana tɔ la motivé tɔw fana motivé an bɛɛ taara ɲɔgɔn fɛ an fana wulila ka n'an bɛ na ni kupu nin ye de kupu nin y'an ta de. Bon, Coupe Italie a tasma régalé parce que Guinée préparation Numa Masekake parce qu'il y avait Covid. En tout le regroupement manquait 100 ou 100. On sait qu'au regroupement bas solo. Donc on a eu 10 jours d'internat de solo. Heureusement, les Nanis Faraga. Donc on a eu une demande de solo. Non, sélection fait une galère à Kosobe Bamako. Mais finalement, c'est la équipe Moussoro au défilé. En bas donc l'équipe elle n'était pas complète. Donc Bara Chairama finalement à Kanga Kebamako à Masega Kebamako à Nanakéen. En connaît en Dija en Kandi Bamako Kauma. On a la sonama amena ni coupe. Donc on fana de kera. Mawla donna ka fo ni tun Mali ka jɔnjɔn tako 7 ye a dako 7 kɛnɛ kan ni tun bɛ dansi aka bi kunnafoniw na aka bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.